be adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔmɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Sangani bi araba février kalo kile 25 san 2026 k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu sɔgɔn bɛ an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na aw bisimila wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la kɛnɛ min kan n'an bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan. Wula in na kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ jamanakuntigi ka dɛmɛ sira fɛ dɛmɛ taara k'a di bololabaarakɛlaw ma dala dumunifɛnw ka sanga ni sunkalo kalo hukumu ye bololabaarakɛlaw ani seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe ale fɛ. An ka kuranso mun bɛ Manantali ni ale y'an ka kuranso belebeleba ye énergie ɲɛmaaba a bɔra ka dantigɛli dɔ kɛ ko tɛnɛdon su fɛ ko Manantali énergie ka yɔrɔba fila bɛ yen nɔ olu jenina ko mun ni a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don kuranko la nka ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ an ka énergie SA maaw fɛ yaasa ka se ka a ko dalasa. Marabolo kɔnɔ kibaruya min tan an ye Kulukorokaw bara premier ministre général division Abdoulaye Maiga ale bisimilalen don sini alamisa Kulukorokaw bara yaasa ka se ka taa dugutigi bulon kan kolobon kariri kɛ Kulukoro musow bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati o kama. Côte d'Ivoire kɔnɔna la deko ye kɔnɔ malidenw ni ivoirien den dɔw sera ɲɔgɔn ma fɔɲɔgɔnko mun n'a kɛra sababu ye ka maa kelen nin to a la Fransikaw ka yɔrɔ salen musée ale mun ni zon kun taara bi a ka ɲɛmaamuso a ye walan sɛmɛ. Ninnu de an ka wula in na kibaruyaw la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman janni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. Komi ye aw kulo la sɔm cogo min na an bɛ sunkalo kalo kɔnɔ kalo mun ni ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ kologiriya kosɛbɛ nka yanni o cɛ an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ tɔgɔla dɛmɛ sira o bɛ baara la san kalo 14 bɛɛ lajɛlen ka sanga ni nin waati jɔnjɔn ye an ka jamana bololabaarakɛlaw ni olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ka bayɛlɛmali ani an yɛrɛ ka se ka an jɔ an kolola sɔrɔ ko sira fɛ o siratigɛ la jamanakuntigi ka dɛmɛ sira œuvre sociale dɛmɛ taara k'a di bololabaarakɛlaw ma ni o bɛ tali kɛ dala dumuniw ka sanga ni sunkalo kalo hukumu kɔnɔna ye dɛmɛ mun ni a baara bɛɛ lajɛlen kɛra jamanakuntigi ka dɛmɛ koɲɛw ɲɛnabɔli maa mun bɛ a kunna ni o ye conseiller spécial ye Agib Dambele fo ka taa se bololabaarakɛlaw ani seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kiti 1000 o de taara k'a di bololabaarakɛlaw ma mun n'o bɛ tali kɛ malo o 50 kg ani fo ka taa se nɔnɔ o kilo 10 fo ka taa se sukaro kilo 5 tulu litiri 5 ani makarɔni te ana ɲɔngo tamaro o taara k'a di bololabaarakɛlaw ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ a ye sunkalo kalo o kɔnɔna la
Namboro la an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔba mun kɛ Zancɛbugu kunungo ka se ka jugu kɛlɛ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko cɛfini tabaw ye larawuli minnu kɛ ka jugu kunbɛn minnu tun bɛ fɛ ka taa maa nanamasumalenw ka taa bin o kan cɛfini tabaw kɛlen ka u susu a yɛrɛ la k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ an ka cɛfini tabaw taara mobili dɔ dogolen sɔrɔ kosɛbɛ tu dugu ma u kun kɛn bɛ ka mun kɛ n'a fɔ jiri Bamaciya waleɲuman kɛlɛtigɛlamaa minnu ni u yɛrɛ ɲini baw k'an ka cɛfini tabaw ka tasuma gɔnna u la ka bɔnɛ sɔri u la kosɛbɛ u kɛlen ka u yɛrɛ ɲini ko larawuliw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna de la pick-up dɔ taara ye jiritu dugu ma ani o fɛnɛ kɔnɔna la u ka maramafɛnw u dogolen kun don ni o dɔ bɛ tali kɛ PKM na ani fo ka taa se mitrailleurs u b'a fɔ ma ko 1200 olu caman ani u bɛ da dilan minnu kan u bɛ mugujugu engin explosif dilanni mun ye ko o camanba taara ye tu dugu ma ko nin b'a yira k'a fɔ an ka cɛfini tabaw ye sebaaya sɔrɔ ka dadigi kɛ juguw la jugu ninnu o bolila ka ni minɛn ninnu camanba de to cɛfini tabaw u ye o tɛgɛ da o minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kan ni ka jigisigi di malidenw ma k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa maliden ni a bololafɛnw bɛ lakana cogo min na ni an bɔra kɔnɔna la an ka énergie ɲɛma ale bɔra ka dantigɛli dɔ kɛ ko EDMSA a bolofara mun bɛ manantali ni ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka kuranko la ko tɛnɛdon su fɛ ni o bɛnna février kalo tile 23 ma ka dugujɛ tarata la nɛgɛ kaɲɛ 3 waati 3h du matin ko tasuma ye manantali kuran bayɛlɛmaso a yɔrɔ 2 minɛ ko yɔrɔ 2 minnu ni a y'a minɛ ko nin yɔrɔ ninnu u nafa ka bon kosɛbɛ kuran a bayɛlɛmali ani ka kuran di malidenw ma énergie ɲɛmaaba ni o ye commandant Madani Drave ale bɔra ka laseli dɔ kɛ kunungo ORTM jabarani sanfɛ laseli mun n'a yɛrɛ k'a fɔ ko welekan bilala u ma k'a yɛrɛ k'a fɔ ko manantali kuranso yɔrɔba 2 jenina yɔrɔ mun na ko ni maa kɔni ni ma to a la nka ko a cɛnni bonyana kosɛbɛ énergie directeur ka fɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko wele bilalen olu ma dɔrɔn u ye fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka se ka taa nin yɔrɔ in na ko an bɛ waati min na ko bi techniciens sera ka wulikajɔ ni baaraw kɛ ka se ka a dégâts ni o ye cɛnida ye ka a lasa nka cɛnni mun kɛra ka ban ko ni o ye kuran bɛ bayɛlɛma yɔrɔ mun na n'u b'a wele ko transformateur numéro 1 yɔrɔ mun na n'u b'a wele ko semafu ko o ka bolo kan ko o yɔrɔ jenina ani fo ka taa se ko yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko salle technique 15 cavia EDM bolo kan ko o yɔrɔ fana jenina ko nin yɔrɔ ba 2 mun jeninen filɛ nin ye EDM ɲɛmaa ka fɔ la ko o nafa ka bon kosɛbɛ ko o siratigɛ de la a bɛna gɛlɛya dɔw lase kuranko ma an ka jamana fan caman kɔnɔna la ka sabu kɛ an bɛ waati min na bi ni maaw mago bɛ kuranko la kosɛbɛ ko nin jenini a kɛra degunba ye ka ɲɛsin u ma wa degun in kɔnɔna la k'u ye wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa yɔrɔ minnu ni a jenina ka se ka a yɔrɔw dilan ka kuran ka a di malidenw ma nka ko nin waati ninnu kɔnɔna a bɛna gɛlɛya lase kuran tilancogo ani kuran bayɛlɛmali cogo a bɛna maaw bɛna o sɔrɔ a kɔnɔna la wa ko ka jigisigi di malidenw ma k'a fɔ techniciens ani énergie kuranko ɲɛnabɔli so u bɛ wulikajɔw ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen na yaasa wulikajɔ ni cɛnni mun kɛra ka se ka a cɛnni kunbɛn k'a dilan malidenw ka se ka kuran sɔrɔ ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ nin waati in na keba an ka tribunal mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ finitigilakaw ka koɲɛw kan olu ye kiri dɔ tigɛ kunungo kiri mun ni a kɛra kiriba ye baw u ka tribunal mun n'a sigilen bɛ Dar es Salaam kɔnɔna la finitigilaka minnu ni olu bɛ minɛ ko la ko minnu ni sariya sɔsɔ de don ka olu kiri ani u ni ɲangili min ka kan ka se ka o da u kan tribunal militaire ka kiri mun kunungo ni a ɲɛmaya kun bɛ magistrat Asama Dolo bolo ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kiri kɔnɔ kiri mun ye maaw jɔra maaw hakili fɛ kosɛbɛ o ye finitigilaka première classe ka o dɔ kiri ni o ye Musilimi Ture ni ale ye 234e compagnie d'infanterie motorisée gendarme ka moto o maa kun don u ye ale mun kiri ko nin sifinaka kofɔlen ɲangili mun bina a kan ko a ye an ka kɛlɛkɛ mugu munition kɛlɛkɛ kisɛ ni marifaw a tun bɛ ka a ɲini ka taa a dɔw feere k'a kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la musaka ye ka o détourner nka ko ala ni sɛgɛsɛgɛliw kɔɲɔ de la tɛgɛ sera ka kɛ ni finitigilaka première classe in kan ka se ka a kiri kiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ ko wa maa in a tun bɛ ka a ɲini tuguni ka maramafɛnw ani kisɛw ka olu labɔ ka taa u feere
ani fintigilaka ko bunakun ka fintigilaka man ka sariya mun sɔsɔ ko a ye o sariyaw bɛɛ lajɛlen kalikan ka don fini na ni sifinaka ye o kalikan bɛɛ lajɛlen buruja k'a sɔsɔ o siratigɛ de la ko tribunal militaire u ye a kiri ka san 3 kaso ka o da kun prison ferme kaso kudayi wa ko fɛnɛ a bɛ araje ka bɔ fintigilakaw cɛma pewu ni maa kofɔlen mun ni gendarme kun don wa ko ni a ka waati mun ni a lasagola ni o bɔra kɔnɔ a bɛna araje a bɛ bila maa nana sumalenw ka bolo kan ni o ye a kɛlen civil ye ka a bɔ ten tigɛ a kala la pepewu bawo ko a ye wale mun kɛ fini sariya bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔn wa ani wale mun ni a ka kan ani ɲangili min ka kan ko kiri tigilamaw kɔfɛ tribunal militaire ka kiri kɔfɛ o de ye san 3 ye ka tila ka a araje wa ko tile 3 bɛ di a ma a ɲangini kɔnɔ a bɛ se ka weleli kɛ ni dalu wɛrɛw bɛ a bolo nka kiri tigilamaw olu kɔni y'u ka jaabi bɔ ka bin k'a fɔ ko nin sifinaka in a ye wale mun kɛ wale jugu don a bɛ t'i jɔ a kunkɔrɔ san 3 mun bɛ kaso ani k'a bɔ fintigilakaw la ka araje marabolo kɔnɔ kibaru bɛna taa ni an ye kulukorokaw bara kiba sini alamisa février kalo tile 26 an ka jamana premier ministre régional division Abdoulaye Maiga ale bisimila bɛ kulukorokaw bara yaasa ko ka se ka taa kulukorokaw ka dugutigi ladalasigili min bɛ kɛ ani u ka dugutigi bulon ka taa o dayɛlɛli kɛ ka sanga ni bi donya ye tarata donya labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kulukoro musolakaw bolo bawo k'u bɔn bɛ ka sanuya ani bɛsɛya walew ka olu laminɛ ka se ka dugu fan bɛɛ lajɛlen ka a furan ka jɛya musow u bɔra ni furanaw ani ɲamancɛlaw ye sirababa minnu bɛ kulukoro ka se ka a bɛɛ lajɛlen jɛya ko nin wale in bɛ don fasodenɲumanya baara kɔnɔ bawo premier ministre bɛ ka taa wale mun na ni o ye an ka tabiyabaw ni an danbeba mun ni a bɛ ka labato an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ni an ka ladala dugutigiw olu mun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sigidaw fɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ bila maaw ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se sigidaw ɲɛtaw u jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ o siratigɛ la ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye ladala dugutigiw ni olu tɛ traditionnel ye ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta k'a d'u ma wa ko premier ministre ka taalen o bɛ don o kadara kɔnɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw u jan bɛ kosɛbɛ ladala ɲɛmaaw la muso yɛrɛ k'a fɔ olu jɔyɔrɔ tɛ to kɔ nin ko in na u na wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka sanuya ni bɛsɛya walew kɛ yaasa ka premier ministre k'a kunbɛn kulukorokaw bara bangasikaw fɛ yen nɔ nin waati in na yɛrɛ la k'a fɔ ko dala dumunifɛn kun fɔlɔw ko u sɔngɔw bɛ a cogoya la ko o bɛ maa munafa kosɛbɛ bawo ko sango ni waati kelen ko foyi ma fara sɔngɔfɛnw kan ni sunkalo sera san o san maaw bɛ jɔrɔ sɔngɔ kana gɛlɛya jango maaw mago bɛ jɔ fɛn kun fɔlɔ mun na ko bankasi bi na ko sɔngɔw tun bɛ o nɔ la hali dɔw yɛrɛ dɔɔni jigin bɛ ka bɔ u la ɛrɛ bɛ k'a fɔ ko ɲɔ kilo ale tɔn bɛ a nɔ la ni o ye 38 ye fo ka taa se jaba kilo o bɛ ka feere an bɛ waati min na ye ko bi 100 ani sɔ kilo bɛ ka feere 80 fini bɛ ka feere 90 ko wa ko fɛn mun ye pomme de terre ye dɔɔni yɛrɛ bɔra ale kilo sɔngɔ la bawo ko yanni nin waati in cɛ a tun bɛ ka feere 150 nka maaw bɛ ka sɔrɔ fɛn mun ye 100 la nin waati in na nin dɔgɔkun in kɔnɔ bangasikaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ o nisɔndiyalen don nka u bɛ a laɲini de sɔngɔko in ka to a nɔ la fo ka nin sunkalow ka a kun cɛ kayikaw bara dɛmɛ taara ka a di dinɛ ɲɛmaaw ma dinɛ mun ni o ye alisilamɛ dinɛ ka fara kerecɛn dinɛ ɲɛmaaw kan ka sanga ni sunkalo kalo ye bawo jamana ɲɛmaaw ka hakilina mun bɛ yen ni o ye sunkalo solidarite ye ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw bara min n'a bilala sen ma ko k'a di kayi dinɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma kerecɛnw ani silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛ sunkalo la nin waati in na ko ka tɔni 20 ta k'o di ni o ye sukaro tɔni 20 ye fo ka taa se malo tɔni 20 ani sukaro tɔni 10 o de taara k'a di dinɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma ko yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye ka sunkalo kalo ka a ɲuman tɛmɛ kɛnɛ in a ɲɛmaa tun bɛ kayi marabolo ɲɛmaa bolo ni o ye général de brigade Musa Sumare tɔnbɔkutukaw ka ɲɛnajɛ kɛnɛ dɔ bɛ sigi sunkalo kalo kɔnɔ ni laada u bolo kɛnɛ mun ni u y'a tɔgɔ da ko tiji fo danbe nin ye a tako 6nan ye ko tɔnbɔkutukaw bɛ nin kɛnɛ in sigi u ka laadala fɔliw sufɛ suntigɛw kɔfɛ maaw bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn ka se ka ɲɔgɔn dalajɛ nisɔndiyaw ani fo ka taa se ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ ka se ko ni dɔnko ka don ba la ko a tako 6nan in na nisɔndiya bɛn ni keleya bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ san o san dɔ de bɛ fara a jama kan wa jamaw la tɔnbɔkutu laadala fɔliw ni laadala dɔnw olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ kin camanba bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ kelen na ka se ka bɛn ni keleya ka o sira bɔ
segukaw bara a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko sogo sɔngɔ ko dɔɔni farala a kan bawo ka sanga ni waati ɲɛ ni mɔgɔ bɛ jɔ sogo la kosɛbɛ ko segukaw bara k'a daminɛ sogo koloma na ni a tun bɛ ka feere 600 la ko o nana a yɛrɛ sɔrɔ 700 la ani sogo buma o tun bɛ ka feere 700 an bɛ waati min na ko bi o bɛ ka feere 800 ni waati in na ko sogo feerelaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ segukaw tun bɛ taa sogo ta garabalen minnu na ni o bɛ tali kɛ ɲɔnɔ ani dugabugu ko o garabaliw datugulen don ani lakanabaliya ko de kɛn bɛ sababu ye ka se ka dɔ fara sogo sɔngɔ kan segukaw bara segukaw ka chambre de commerce maaw ka kalata a bɔra a dɔgɔkɔrɔ bawo ka sanga ni chambre de commerce chambre de consulaire minnu olu ka kalata kun kan ka kɛ kari tɛmɛnen ni fan caman ka kalataw kɛra ka ɲɛma kura k'u sigi chambre de commerce kɔnɔ segukaw ta ma se ka kɛ maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko furugu ani fɔɲɔgɔnko mankan dɔw tun bɛ ka wuli ko o de la u ye kalata in bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila don wɛrɛ la Brahima Dukure ani fo ka taa se Adama Kuma olu de tun kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka Segu chambre de commerce jagokɛlaw ka soba ka ɲɛmaa ɲininka ko don nataw la u ka kalafili a bɛna kɛ bawo a bɔra a dɔgɔkɔrɔ keba an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. kɔkan kibaruya kɔnɔna la keba Guinée Conakrykaw bɛna taa wasadensigi kalataw la ka sanga ni mɛ kalo tile 24 nata ɲɛ san 2026 kɔnɔ a yɛrɛ bɛ k'a fɔ jamanakuntigi kalata mun kɛra ni o ye jamana ɲɛma général Mamadu Dunbiya k'ale sigi a yɛrɛ nɔ la ko ni kalata tɔw kɛra ni o ye wasadensigi kalataw ye o de bɛ Guinée Conakry jamana ka a bila ordre constitutionnel kɔnɔ sariya jamana ka sanga ni kafo jaso mun ni o kɛra san 2021 ka jamana bila ordre constitutionnel kɔnɔna la Côte d'Ivoire kɔnɔna la Côte d'Ivoire ka den minnu bɛ gere ni o bɛ dekue o fɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Ivoiriyɛnw ni Maliden minnu sigilen bɛ o dɔw karila ɲɔgɔn na fɔɲɔgɔnko mun ko n'a kɛra sababu ye ka se ka maa kelen bɔnɛ ani na ni ka maa caman jogi ko wa fɔɲɔgɔnko in kɔnɔ maa caman de ka du jenina o ko de kɛn bɛ ka maaw kamana gan bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire ye sigiɲɔgɔn jamana ye ni fɔɲɔgɔnko n'a ɲɔngow n'a kɛra fɔ ka taa jolibɔnw ni maa nibɔn walew kɛ a la ko a bɛ maa kamana gan ko wulikajɔw kan ka kɛ jamana filaw ka ɲɛmaw fɛ yaasa ka se ka nin ko in ka a dalasa Cameroun jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔn ɲɛma mun bɛ yen nɔ ni ale ye Anicet Akani ye ni ale fagara ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kɛ yaasa ka se ka a fagali kun dɔn a yɛrɛ mɛ k'a fɔ kiiritigilamaw fɛ ko nin maa kofɔlen in ka saya ye ko ala ka weleli de don ko mort naturel o kɔrɔfɔw de kɛra cikan ye jamana lakanako minisiri ani kiiri minisiri olu fara ɲɔgɔn kan ka cikan bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Anicet Akani ka saya ko ala ka weleli do don nka nin ko in kɛlen a ka sɔrɔnalobagaw ani Anicet nɔfɛmaw y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ma foyi faamu nin ko in na bawo ko autopsie ni o ye sɛgɛsɛgɛli min kɛra fure kan olu ma sɛgɛsɛgɛli jaabi sɔrɔ wa cikan u y'a sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw ni communiqué de fɛ k'a fɔ ko saya naturel de don olu kɔni bɛ a laɲini de sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra autopsie jaabiw ka se ka bɔ maaw ka se k'a dɔn olu ɲɛ ka se ka da kan k'a fɔ nin ko in tiɲɛ yɛrɛ la a jɛlen don Congo RDC jamana kɔnɔna la u ka kumalasela dɔ bɛ yen nɔ ni ale tun bɛ M23 kɔnɔ
bamancia walitigilama mun ni olu kɛn bɛ ka Congo RDC ka denw ka u jɔyɔrɔ ko u kamana gan kosɛbɛ ka jolibɔn wale caman kɛ Willy Ngoma aramɛ k'a fɔ ka sanga ni kunungo tarata ye ko ale fagara finitigilakaw fɛ maa mun na ale kun ye M23 maaw ka politiki kumalasela dɔ ye porte-parole dɔ kun don ko ka sanga ni wulikajɔw ye jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka se ka ni kulu marifatigi ninnu kɛlɛ olu mun ni u bɛ ka na ni farafali ni gɛlɛya jamana kɔnɔ k'u ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka se ka ni bamancia wale ɲɛmaaba in ka a faga finitigilaka minnu bɛ Espagne jamana kɔnɔ olu ye a yɛrɛ k'a fɔ polisilakaw ko u ye bandibaw ka réseau dɔ ci bandi minnu ni u kun kɛn bɛ ka drogue réseau de kɛ ka u yɛrɛ kɛ mobili walima doniw ta baga ye ka sɔrɔ u b'a fɔ k'u bɛ maaw ka doniw ta o doni tatɔlaw u bɛ drogue cocaïne camanbaw de don a kɔnɔ polisilakaw ye ni réseau ba in ka a ci ka a maa camanba minɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ye drogue suguya min bɛ cocaïne u ye o tɔni 3 ni kɔjanba k'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni maa ninnu kun Fransikaw ka musée mun bɛ yen nɔ ni ale ni bingali kun kɛra a kan ka taa ni fɛn nafamanba caman ye ka sanga ni octobre kalo tile 19 ye musée ɲɛmaamuso Laurence Descartes ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ walan sɛmɛ a y'a ka walansɛmɛ sɛbɛnfura ka o ta k'o di jamanakuntigi ma Emmanuel Macron fana sɔnna musolaka in a ka walansɛmɛ ma maa caman bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko in kɛlen a ma ko musolaka in ma a hakili ma sɔn moralement o de la a ma ɲɛ mun kɔ a ye walan sɛmɛ ka bɔ u ka ni musée in ni ale lajɛlen don kosɛbɛ diɲɛ jamanabaw bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɔ a ɲɛmaaya la Chine jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye pankulu san Allemagne bolo pankulu Airbus fo 120 hakɛ ko nin bɛ Chinois ani Allemagne u ka boloɲɔgɔnma ani cɛkɛɲɔgɔnya ka a kologiriya bawo ko pankulu ko sira fɛ ni pankulu in a dɔn bɛ kosɛbɛ dernière génération don wa a bɛ se ka maa minnu ta ani a bɛ kɛlɛ minnu kɛ pankulu in a kolo ka girin kosɛbɛ wa a bɛ se ka fɛn caman kɛ a bɛ maa nanamasuma ni o civil ye a bɛ o ta wa ani fɛnɛ kɛlɛkɛminɛnkow a bɛ se ka olu fɛnɛ camanba ta pankulu in ko nin bɛna kɛ jɛɲɔgɔn kura ani ɲɛda kura ye Chine ani Allemagne ni ɲɔgɔn cɛ minɛnko o sira fɛ an ka wula n'a kibaruya bɛ kun cɛ nin yɔrɔ in de la ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na ani ce janni suganti la yaasa ka se ka kibaruya sɔrɔ Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni lasira ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka ja yira aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo a k'an bɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45